Barça 1-1, vraiment match clair, Francfort tout est ballon temps. Mais bon, Barça m'a marché Barça bolo, donc j'espère que Barça tient match, on dirait que Savi a joué la donne quoi. Le premier match tunga Ousmane Dembélé ni Lou Frank de Jong nunu tunga nunu bega titulaire mais nunu simaga titulaire. Donc on a mon joué Barça joué que tout est bon. Ou Jafar Nyana parce que premier mi-temps na Barça ma occasion caman sɔrɔ donc o kɔnɔna la u Jafar Nyana Barça ni ala ye k'u ye premier but donc premier mi-temps n'i ye ballon ta bon ni équipe fitinin n'a bɛ jouer la il faut k'i ka bagabaga de chaque fois donc aw kan ka ka yir'u la k'a fɔ ko vous êtes aw ye équipe grande aw kan ka occasion caman de sɔrɔ mais ni occasion caman ninnu ma sɔrɔ dɔrɔn équipe bɛ confiance sɔrɔ donc u ye confiance sɔrɔ deuxième mi-temps na u ni puissance yɛrɛ la u ye bidon ala y'an kunna diya donc Fernand Torres ale sera ka égaliser bon égalisation yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ donc Xavi ye changement mun kɛ a ye Frank de Jong ladon ka Ousmane Dembélé ladon donc ballon bɔra ninnu fila de la j'espère que Ousmane Dembélé parce qu'après Frank de Jong fana y'a fɛnkɛ quoi ballon bɔra u mɔgɔw fila de la quoi donc voilà k'a fɔ ko Xavi a ye match fɛnkɛ donné quoi mais c'est pas grave j'espère que retour là nous sera cap nous donc on bɛ ko yir'u la mais quand même donc c'est pas mal et plus important tun kan ka n'an ma défaite kɛ kɔni ça va aller donc retour là en ala sɔnna ma an bɛ ko yir'u la j'espère que notre équipe bon et puis arbitre fana ka filɛ tun man ɲi kosɛbɛ quoi parce que depuis waati jan mɔgɔ ninnu tun kan ka rouge sɔrɔ mais quand même u ye rouge sɔrɔ mais j'espère que arbitre ka filɛ cogo man ɲi kosɛbɛ quoi donc olu bɛ jouer a Barça kan dɔɔni quoi mais n'ala sɔnna ma retour la donc an bɛna ye ko bɛna kɛ cogo min to ok nin de tun don bon aw bɛ merci beaucoup ni nin video in diyara ya kana ɲinɛ ka video like ka partager an kan bɛ waati wɛrɛ ma merci beaucoup ciao au revoir